Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شرفلا لجبا أمي أوفوكا ولي ماندو أكا نيما دالا كدل الله سبحانه وتعالى في ألاكا هنا كشنا كباركا ألاكو جيدي كو چاياني ناو كلنجلنا بلا جلنكا واجلو كنا كان مغا مولا دنيا كفا أمي كوديفوار جمانا كان كبسان بافلا أنتان كوننتو مارسي كالوما أنكرا مغا شكل فادل شريف بدر علي عثمان هيدرا أيولي كجوكي dalwa anano kandugu la karangarani ala bi giglo ka ubwara ka chaya ka kumbe ninga bismillah ka wajulu kena belebele sige min demayalen tundo giglo ma bawla ka damna almamina ka dugutigu famala ka dine nyamugo ubela jelen tume kenen konnana kena datgerani bismillah ka ye jamiyatu ansardin nyamugo la ka fe fokata se dalwa ma baw ka foli anu ka wali mandon ka uma wajulu kun folo sorola ka lase Sheikh Mohamed Lamin Touré fe ka bara nunu bela jelen kunche nan karamugo ka duwawu anaka blasra le kan Sheikh Al-Fadil Badr Ali Usman Haidara femunu boray anga jaka baraw sharia Sayyidina Ali Badra Haidara kana amma ga jibro ya ne ko ni kuma chama de ni so ja ku tuiti ka kuma du ika ye ni so jara bi ni ye jamani fle bi kana ni wana jama kuye ka miri domi toy mi se jibro ya no an mo mi ye toy abjan ka una an mo mi ye toy shi ka fo amina amsar shi jibro marara andi mo tambo bi ka mina ya katabla fo frontière no ye libéré ka tama katabla fo kurmana abela jelebe an fe kana ka bi o yonga wasali nyani be kokura hera de bura an bi min fo ala sikai ala ka shi ani kene ya o le mo na ala ka di anuma uka fota nuta keta o kura jama fo jara jama yi anti ka fo jama ga fo ku wala mando ku barada unana be bismillah ka do ko alhamdulillah ambe ala dalula hatu bara sallallahu alaihi wasallam anni so jalen do an faru fonnen do mana mina anduna giglo kono ya katanga dugoti ko fo alors ka boye kanani kenenka kalaba ka slame o ye minun bora fantan nani bela jelen fe ka bo kan kumbe anu kanumbaw ale ala ka dine to wala o yan farfoni wala kuma janti an fe ay ko mi sigi min do adone do kaba na jara ala ye suina an siko ma mi ye dangunya flala karamo ga kuma kofe nanga don baw ga kuma kofe alo dugo do kenyoyi alors amina o ke ni sigorena sigatola wala ambi fulle lasi na babema ka fulla se jamaturan sardinma ka fulla se Côte d'Ivoire population bela jelema kerengerena la ambi lugo fu walimondo barkada ka dine kanina ka samia kanina ba fu ka walimondo dra o kumo konna la karamo ko chama be anfea an karamo no Mohamed Lamin Touré abi anfea Badruddin in tourner konna la yalla nyini nyafo ay kunu fo am si tugo mina ka fara nyonga ka bara yake be enfer o ko fe anga o saji do fene pora Burkina no e moriba nyabay ama kanu fi ko di war tourner ka ke fo kana faranka ya le Burkina be ka o do karamo ko doy abi enfer moriba donc ambe bela jelen fo ananta manyo ani bawo ma bora yoro la ambe fulla si bela jelen ma doro ka jirawla bi ambi yoro mina ayo ambi ala de fo ka ala walimando ka sigi ka ala fo ka ala barkada sabla ni ala yin fen feke ala ro jon ka go mine jon ka go ku iyela la ni kalli mani adda falle ka soro fema bo ala ni sanga yin konna la
an balimakɛ ani an jɛɲɔgɔn ani an baarakɛɲɔgɔn Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kun kan n'o ye Alhaji Buna Ñang ye ale ye an kɔ Ala ka kalifa la bi jumadonya in na o la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ni Ala ye min kɛ a kan ka fo kan ka waliɲuman dɔn hakilila kuranɛ ko ten ɲɛnamaya in bɛ tantɔ di danbe sigi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya in na alors a jɛnya a n'a surunya nka sacogo hakilila bamananw ko ten ko sali man jugu nka a kɛcogo juguya k'o de ye baara ye an b'a dɔn Ala folen kɔ kamalen y'a cɛsirili min kɛ Ala ka diinɛ la n'o ye an balimakɛ ye siga foyi t'a la nin don in ɲɛsigilen don o la an bɛ Ala barikada ni o ye ka dugawu ɲini ni silamɛw fɛ ka dugawu ɲini jamana in silamɛ bɛɛ fɛ alors ani minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an balimakɛ ye k'a daminɛ Ala ka taa se fɔ an kuntigi ma n'o ye Muhamadu alayhi salatu wasalam Ala bɛ se ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na cogo min na ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma o tuma na an b'o dugawu ɲini kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini Ala fɛ an balimakɛ Ala ka yafa ma yarabi ama a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya ana bɛ taa jɛ min ma yarabi ama Ala k'a nɔgɔya kaburu Ala k'a nɔrɔ a ye kaburu Ala k'a fɛrɛ a ye min bɛ ani Ala cɛ yarabi ama Ala k'o yafa min bɛ ani mɔgɔw cɛ a ka jɔnya kama an b'a ɲini Ala fɛ ni sigiyɔrɔ in barika n'a bonya kama yarabi ama Ala k'o ta a ye Ala ka yafa ma Ala ka yafa ma an yɛrɛ minnu sigilen filɛ nin ye labanko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na Ala k'o kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen Ala k'an sago di an ma Ala ka sini kɛnɛya di an ma Ala k'an sutura an nali Ala k'a kɛ hɛrɛ ye dugu in na an nali Ala k'a kɛ dayɛlɛli ye an nali Ala k'a kɛ kɔrɔta ye Ala k'o k'a k'ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sallallahu rasul karim assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ɲininkali jara min na mɛlɛkɛw b'a fɔ o ma e k'i da k'i lafiya sani buru fiyɛ don ci ni ɲininkali goyara min na u bi nɛgɛ bereke don la ka a yɔrɔw kari-kari mais saya de tɛ yen saya tɛ yen cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw de bɛ se ka i miiri n'i ye mɔgɔ kunkolo tigɛ walima n'i y'a kɛ tan est ce que a bɛ se ka ɲɛnamaya bilen wa cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw de bɛ se ka o miiri fɔ bi sinon anw denmisɛnninw b'a dɔn o bi kɛ k'i kunkolo tigɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na i bɛ tila k'a sogoro i bɛ taama maa o maa ye terminator filɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn mugu bɛ ci o la k'a kunkolo yɛrɛkɛ a bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa ka bɔmu don a la k'a ci k'a jɛnsɛn a mugu bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ sogoro a bɛ taa adamaden sera k'o kɛ ni Ala ko n b'o k'i la e bɛ sika o la silamɛw b'a fɛ ka mun de fɔ a ye don dɔ de bɛ na an ka baara kɛ k'o don de ɲɛsigi maa si man ka tulonŋa yɛrɛ la i man ka k'i ka lahara tiɲɛ mɔgɔw ka diɲɛ kama i ka lahara jɔrɔ i ɲɛ bi fɛn o fɛn na i ɲɛ kɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye i bɛ min dɔn i yɛrɛ la o de ye tiɲɛ ye fɛn bɛ fɛnw na e yɛrɛ tɛ se k'o baro bɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn si ye bilen sabu a baro maroya b'i la i tɛ sɔn mɔgɔw ka bɔ a kalama mais a dɔn o kɛra Ala min ɲɛna o Ala in ɲɛ b'i la o Ala in de ko a to n'i y'a to ne Ala tɔgɔ ye ko sutara masa n b'i sutara nka n ti tuubi n tɛ bɔ a la ni saya y'i ta i tɛgɛ ma i bɛ n'a ye don dɔ bɛ na se Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ mɛlɛkɛw ma diɲɛlatigɛ banna Israfilu taa burufi ne Ala bɛ na n ta juru sara bi minnu ye ɲuman kɛ n bɛ n'olu sara minnu kɛra jugumankɛlaw ye n bɛ n'u sara ni Israfilu ye buru fiyɛ sisan voilà fa iza hum min al ajdas la rabbihim yansilun kaburu bi commencer ka dayɛlɛ mɔgɔw bɛ wuli mɔgɔw wulitɔ bɛ kɛ groupe 3
lahara jɔ kɛnɛ ka groupe 3 wa kuntum azwajan salasatan groupe 3 Qur'ana kuti groupe fɔlɔ fa ashabul maimanati ma ashabul maimana groupe filanan wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama groupe sabanan wa sabiquna sabiqun Slama wa Israel ambar wacha ko nimblala anye buna nyang ablala anye nga anti foi miri na e fo here Qur'ana ko groupe sabari bina wuli lahara jo kene ka c'est-à-dire ni Israfilu buru fi kaburu bidayele ni kaburu dayele la ni bewulla ki jo mogo do be olu ka bara bi shin ka yelema ka ke yelenga fe ebe mi mfamu abi ke soyi so bi shin na bire akoro ka fo e ko karsa yele ne ka sabo kodo de bina damle sise amanowo meleka utale do tle no fa obina asama kana nai ni tle nana afundeli ka jugu fa iza ja'at tamatul kubra yawma yatazakkaru lil insanu ma sa'a wa burizat lil jahim liman yara ni wati ba soro ala kele no ka fo meleka o ma ko aytanga janeme no fe aya sama kana nai telebi kanna janeme bi kanna do ka bara nyuma bi yele maka ke soyi ka biri akoro ka sa yele bi mainde bi dongele yele no yele la o soyi nga ni so wulla no e ni la rushi sumate so tijo atijo marwan sheni ngati Qur'ana kambo lude mako asabiquna sabiqun ni minga so wulila mogo to bi jole mi nyebo ofe so mana wuli ni mi ni la rushi sumate so tijo wa ni mawo masira la rushi sumana Qur'ana ko wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ala ba fo meleka o ma patron zira la rushi sumana oluti bo la rushi sumana katadu arjinana de ala ba fo meleka o ma de ko aina ni arjina e ka surunya wula o ka do ala ni ngadi de mais ala kele kan vo asonja yoro emi ya fo ka tuwala ko sullatul minal awwalina huwa qalilun minal akhirin ko kabili kele nini vora ka di mogo ye ko mogo minu mini valeri nyona soro lahara ko akacha Muhammadu Mando volo de la mais Muhammadu Mando laba kwa mogo mancha de Qur'ana kwa mancha ama fo ate ngoi kwa mancha de abiseka chaya chokodi cigarette mina usendala dolo mina sendala ribaduna sendala chemi yemuso ta flasa banane niti ladrie e sentala chemi no be kilo tia olu sentala bon est-ce que nini mbetriye la kabo atoka chablende bon barma che i jija ikayala sabi kuna ni yera la dro ila fiala ka karamugo ba fo siratu tike ka gele mizanu turuli bita barwaje wati do temena yawo anga ni jamana kele ngono ni kunyi do kare kono ya ko ibi bo jigulo ya kata Abidjan akuma nogo meneko o wati kele ina sirana ka gele yawo ni mwo mi kunye avion ta jigulo yawo kata jige Abidjan o siraka gele e ka mumbala imata wala olani mwo mi ngo ama siratu tike ka gele nimbita mizanu bitruta siratu ye dibie ama galoti ke koyi
aka gele siratu tigela o de ma minu bi se mizanu dala de mizanu ko inga jugu olu de ma ni ma se ndu i wulila ka bo kaburu kono doro i ka bara nyuma yele mana ka ke yele nga fe i yele la ka itara ala ko meleka ba patron zira la rushi sumana ay arjine geraw la o kaldo amaba ala ko nogo ya ambe nga gele yero mi amina de ta soro fo bara de baso abi chewla be musoula sisa ni sabe kuna o triela ka bo mo ko chela grupu to be to fla ato grupu fla inde olu de be lahara gele yato adaw laban ye arjine daw laban ye janeme nga o grupu fla inde janeme bina qur'ana ko te ko aburi zatil jahim liman yara melaka obi janeme sama ka gere bebai benya bi janeme sama wati kana qur'ana ko yatazakaru li insanu masa muso ye jene ya wo jene ya ka jinro tigela na fora wati me ko ka janeme sama kana a jole ya hakili bi jiga bela alere nyabi janeme na ba mire ha nindoi ninga mele yene nege ne inga tafe fono yi amwara ya kata logo dugula ni ndugu ina ndara yere di chedo mai ku sanga wuli ko mi wulela anga dugula o sana o sanga wuli songo semve yere di karsama Qur'ana ko yatazakaru li insan mati kuma fede alere de jole mbito ka miri aka jene yala bito ka miri ala neni ni yedoke no kela doro abibolo da kuna faya de o suburan afa ko ne do ta chena ne do ta kala bare Qur'ana ko ni mami nyo fo doro ko meleko bi kando ale ko fe ko karsa mama kuma efe folo kelembika kuma yere mati ko herete la ta do suburan wahida ebe ka fo ko gbalobina dai kan bi ko herete kana fo shiye kelende wadu usuburan kasiran afofru parce que ni ya ebe kelena kuma nata ko herete ba soro imanyumande no forama o mama atiyere bado ale ne here farala abo obi fuama watimi Qur'ana ko janeme yere izara atuhum makanin ba'idin tafu janeme yere nyamana da adama den ka janeme bi dama kashi alala daga obi wuli janeme de ba fo ala yana ko ala iti bone ne nunu nche afo jugement be ni mbetala e mani ndeni hiya ngo ninya kede yomi muso ya damne la alekelende la che joli ni ngele nya kata afefo ni abe afo jugement be ni ntalable ni ndama ni ndima ala boli ni nche ni ndi anga bara damne ala wa fa mele janeme made ko asunka asumaya doni kana presi jugement bike mati do janeme na fuka nyininga ika janeme ro dunguna aka joila ko Qur'ana ko tele ko fa atarafu bi zambihim deniwo ka janeme ro dungun nu kundama ko yikume meshido karamugo o masika meshiko kuma fo ya yikume jene yake karamugo o majene ya dablali fuye wa wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumaran hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha
alam yatikum rusulun minkum yatiluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Question jamba kele o de be poser jahannama den kuna flatter o kelen do denio sunguru baya kama lamuta ki nyakurunga jili ka boy ka jam crayon ta ka jam jando tracé ala yi dantele wa nyeshi mimbi inya farala itlala ka jam jando kole ola ni bi ki nye komi abika mugo hakila ko fendo bole do wa kono kana sabo alama adama di data munyi blanina keshongele nogomso jane mende unga ko fie mi jie kono ya ni ye ko juguke ni nyiningara ni jo isona tuma dawla imakufobija jole ni mboya fona ya farama ne de akara ne de buru amana ke ko gele ni jo ala doro vraiment imakufobija kwa hal no ya soro ko tigi reti na ya fa ima ibi do kame ko kasa atui voilà bon o de ti ben lahara Allah na fora sunguruba nyana ko mun de yi nyashi boy na ko sunguruba ya subhanallah melaka ba fo de ko udkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin nyashi dirade sunguruba ya de kama jiye nyini kama adama dengele kuleri chama prodife odkhulu abwaaba jahannam meleka ay janeme bunda udayele ukadu akono c'est-à-dire qur'ana e kabako de ni ye janeme de unga yorofle ala ba fo hatta iza ja'uha futihat abwaabuha mais ni ye aljinende undafle ala ba fo hatta iza ja'uha wa futihat abwaabuha fenfla do kelete janeme de fe wo fe no surunya na janeme na bita janeme datule de so ubi bere ta no fe ku usoso katano e wasika lezina kafaru bere de bita ka janeme do walo ka janeme mabwe ni minu ndara seye utita janeme dairo le so ro de bita datule de so janeme gardien ba fo sa kwa yu jo waqifuhum innahum masuluna minu nyini muso to furuso kono kata fe fo ni chewere otea parce que ka koskun zera nouveau la hali shaytana ku bisira bla muso furule jene ya kala bi yoro hal ni dugu jera ko shaytana bi na bena bisira bla shaytana ba fo muso furule jene ya kala de ma ko ndogo ne mani mbefuye chiye jene ya ndoni nga furuso ere kono ibika ke inni akhafullaha rabbal alamin ne shaytana bi ala do masamiya kele do ka janeme degere mi labe kama ne bi ala ere dele akane kisho o muso modeli manata si janeme dala janeme gardien nyemo de bu jofolo ku nyininga munyi blala amafuyewa alam yatikum rusulun karamugo masoro ka waju yatiluna alaykum ayati rabbikum ka alaka qur'ana aya ufaye wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha ma masoro min mana efe ka funyene ku ka jene ya dabla furuso kono jene ya ko amanyiwa karamugo masoro ko fuye kono karamu so ba fa ko bala ko jongwa ala ko aforani aforiye haqqat kalimatul azab lil kafirin muso ba fa ni wajuli kon no ya fo koy nga anyaru de kera kan klo gere ambuti kuma me
n'o kɛra dɔrɔn janɛmɛ gardien b'a fɔ gardien misɛnninw ɲɛna sisan a ye portew dayɛlɛ a y'u don a kɔnɔ ni janɛmɛ porte bi dayɛlɛ an m'a ye fɛn o fɛn tɛ fɛn ɲuman ye fɛn yɛrɛ bɛɛ sa a ɲuman n'a juguman min bɛ Ala fɛ a taamasiyɛnw bɛ diɲɛ na Ala k'an bɛɛ kisi kaso ma parce que kaso bon tɛ maa taa yɔrɔ ye hali n'i bɛ taa filɛli kɛ mais marimacɛ don dɔ la i den ka taa kaso bon na n'i taara kaso bon na kɛ n'u bɛ ka na ni kasoden kura dɔ ye kaso bon yɛrɛ dayɛlɛ cogo o bɛ kasoden yɛrɛ jigi misɛnya quoi lakile bi don a la cogo min ka goroko ka kɔlɔsi ninnu bɔ fanga na fo a bɛ k'i ɲɛna ko kasoden bon gardien ni porte yɛrɛ bi kɛlɛ dɔ de la fɔlɔ a ti dayɛlɛ hɛrɛ la foyi t'a la mankan ni mankan pour k'a jira kasoden na ko hɛrɛ ti yan hali porte yɛrɛ dayɛlɛ cogo si man ɲi c'est la même chose lahara n'a fɔra mɛlɛkɛw ma dɔrɔn ko ka janɛmɛ dayɛlɛ janɛmɛ yɛrɛ porte wagatɔ la fundeli fɔlɔ min bi bɔ janɛmɛ kɔnɔ kuranna kan b'o de ma ko nazaatan lishawa o fundeli de bɛ janɛmɛden ɲɛbolo yele k'a ben a disi la udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha ni min donna janɛmɛ na o y'o selen y'a kɛyɔrɔ la bɔko tɛ ni mankan bɛ karamɔgɔ Hayidara ni a ka kalandenw nɔfɛ ko Hayidara ko ni mɔgɔ donna janɛmɛ na i ti bɔ ko mais ko a bɛ hadisaw la ko ni mɔgɔ donna i b'i bɔ n karamɔgɔ anw ma kalan anw ma kalan dɛ kuranna kɔnɔ n'i donna janɛmɛ na i ti bɔ o fɔ yɔrɔ min bɛ kuranna kɔnɔ a ka ca ni 60 ye sisan an ma yɔrɔ kelen ye min ko i donnen kɔfɛ janɛmɛ na i b'i bɔ o yɔrɔ ti kuranna sisan a kɔni b'a hadisaw la ko kira ko mɔgɔw bɛ bɔ kira ko mɔgɔw bɛ bɔ o bɛ hadisaw la bon ne ni e an ka ko in filɛ ji ɲama jɔlen na kuranna ko n'a donna a ti bɔ janɛmɛden n'i donna i ti bɔ o fɔyɔrɔ ka ca ni 60 ye sisan ni se taara kɛ lahara o Ala ko mɛlɛkɛw ma e na ni ka janɛmɛ ye ka n'a bila n bɛna jugement kɛ o ayiwa adamadenw ne Alahu Taala kɔni ye masaden ye ni n ko n ko a ti yɛlɛma la yubadalul qawlu ladayya wa ma ana bizalamin lil abid ni ne Ala ko min o don wa adamadenw ne ye kuranna kelen de jigi aw kan n y'a sɛbɛn o kuranna in kɔnɔ a ka ca ni siɲɛ 60 ye n ko ni min donna janɛmɛ na i ti bɔ n'i donna i ti bɔ wa o de ye ne Ala ka kuranna kumakan ye wa n bɛna jugement daminɛ sisan ni maa min donna o bɔtɔ tɛ sabu o de ye ne Ala ka kuma ye marimacɛ n'o y'a sɔrɔ e y'i ka sunkuruw tigɛ yan k'i boloma da don ka bɔ de ma ni Ala taara fɔ lahara ko don ka bɔ t'a la don ko sabu ale m'o fɔ maa ye dun a ma gɛlɛya ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ni don ka bɔ in yɛrɛ i kana don koyi Ala deli kana don karamɔgɔ bɛ k'a fɔ a bɛ Bukhari la a bɛ nin na a bɛ nin na n karamɔgɔ e k'i wasa don o la mais silamɛw ne bɛna fɛn fitinin dɔ f'i ye ni silamɛya in tɛmɛna waati dɔw la silamɛya ɲɛmɔgɔba min kun ni min kumana a bɛ fɔ ko silamɛ bɛɛ kumana olu dɔw degela ka don misiri kɔnɔ ka fajiri seli ni mɔgɔw ye fajiri ye jɔko 2 de a ye 2 seli ka tila ka wuli ka 2 seli ka tila k'i yɛlɛma ka mɔgɔw filɛ ko est-ce que n ye seli min kɛ k'o bɛ bɔli kɛ wa walima n ka dɔ fara a kan a kɔfɛ mɔgɔw ko alimami ko nin ka ɲi ten nin y'a sɔrɔ cɛ falen don dulɔ la tɛ a kɔfɛ mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn alimami falen don tewu mais a ti kun i la i ka bɔ yen
ni ko nti seli a kɔfɛ i ti si i faga tɔ nin tɛ histoire dogolenw ye k'a fɔ i bi kalanden ka taa legelege ka sɔrɔ ka nin faamu o tɛ dɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin histoire yɔrɔ dɔn o don na o alimamiw n'olu tun ye silamɛya bila yɔrɔ min yen don aw ni Ala cɛ o mɔgɔ modèle bi dɛsɛ ka mun bila kitabu kɔnɔ ko kira ko ten olu bi dɛsɛ mun mais Ala de ko inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun ne Ala ye kuranɛ in jigi n bi jando n ka kuranɛ na foyi ti ɲaami a la ko caman tɛmɛna dɛ diinɛ in marabaga dɔw tɛmɛna masakɛ fatura a denkɛ sigira a nɔ na a woloden o kɛra min kan o nana ni jɔnmuso sunkuru caman ye ka jɔnmusow bila défilé la masakɛ b'i sigi k'u lajɛ sungurudenw ni min lamaga cogo y'a ja a b'o jira ko a ye nin ta k'o bila yan ka sungurudenw tɔmɔ ten fɔ 80 o bɛɛ y'ale kelen ta ye n'a ɲɛ bɔra min fɛ cɛ ni musoya la a bɛ tɛmɛ n'a ye problème t'a la a nana se dɔ ma ko a bɛ se o ma o ko a ma matigi ne kɔni y'i ka jɔn ye nka dɔn i fa y'i kɔ i wolofa a y'i kɔ cɛ y'i dɛndɛ k'i dɛndɛ ka karamɔgɔw wele karamɔgɔw ne mako bɛ n ka jɔnmuso la a ko n fa tɛmɛ n'a ye ne do t'a fɛ ka diɲɛ n'a ye tiɲɛ na a t'a lajɛ o kuranna kan bɛ se ka fɔ cogo min a y'o yɔrɔnin bɔ kuranna na n ka tɛmɛ ni n ka jɔnmuso ye ninnu ti kisa jaw ye koyi wallahi karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan u ye kuranna bolo tɔrɔ min k'a da a kɔ la k'a fɔ masakɛ ye k'a ka tɛmɛ n'a ye ka aya dɔw fabriquer sari nin tinga thème ye n b'a fɛ k'a fɔ a ye n'a fɔra aw ma don o don ko nin de bɛ kuranna na i janto a la ni fɛn o fɛn nana min ni kuranna ta in ti kelen ye i yɛrɛ kɔlɔsi donc a bɔ tɛ jahanɛmɛ na dɛ kuma in bɛɛ b'o de kan hɛrɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kan i kana don marimacɛ ni jahanɛmɛdenw donna wasiqa allazina taqaw rabbahum ila aljannati zumara minnu ye ko to Ala taala sisan olu bɛ na muso ɲumanw minnu y'u ka taafe siri u yɛrɛ la minnu ma kɛ jɛnɛyakɛla ye u y'u janto u yɛrɛ la minnu y'u ka furu barika ɲini minnu y'u to u ka furusow kɔnɔ ka hɛrɛ kɛ walidenw ye denmisɛnninw bɛ ka taa kalanyɔrɔ la denmisɛnninw bɛ ka taa école la n'a ye jeton sɔrɔ k'a d'a yɛrɛ ta ma a bɛ dɔ di waliden min ma sɔn waliden ɲɛji ka bɔ ale ɲɛna o groupe ninnu de bɛ di mɛlɛkɛw ma ila li jannati zumara ko a ye taa ni ninnu ye arshinɛ alimacɛ nin ka di dɛ hatta iza ja'uha kuranna ko ni arshinɛdenw taara se arshinɛ donda la wa futihati abwabuha o bɛ taa dayɛlɛlen de sɔrɔ o bɛ to yɔrɔ jan na k'a ye o bɛ to yɔrɔ jan na k'a kasa duman sama kira Muhamadu ko san 40 taama bɛ to adamaden ni arshinɛ cɛ i b'a kasa mɛn arshinɛ ka di ko n'u taara se arshinɛ donda la wa futihati abwabuha o bɛ taa dayɛlɛlen sɔrɔ wa qala lahum khazanatuha ko n'o kɛla arshinɛ gardien b'a fɔ arshinɛdenw ma salamun alaykum ko aw ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye aw tile bɛnna tile min ma dɔnɔ de tun bɛ min o tile mais kamele e sera k'i yɛrɛ bɔ nin bɛɛ cɛ mati i ma kɛ dɔnɔ min na ye salamun alaykum i ba ye den wolo ko i tim i ba ka den wolo a jara fadkhuluha khalidin
outlay shuenitly esira ki yere bobo o so ni nyon jete ka alaka dinemble kira muhammadu ko wati do bina na islam ya kono ko islam ya bi kala ya mo tege yu tasma takimi o kala ya la tege esira ki ka islam ya ken ni obey imake sonye imake jene ya kele imake doromina ma dorogita foga ke islam nyuma yete shabun nasha fi ibadatillah tibutu au kajiro bo jara aula fadkhuluha khalidin ala ni voyro kadisa wallahi ni vola arjinen dewni tellement que arjinen bi content oti girin ka do ka fo mi vidéo si ta ka do ko no kala ko waqalu chabi yele maka musola je ko bi yele misenike waqalu chabi katwa musoma alhamdulillahi allazi sadaqana wa adahu kasagere nasana ambrase ambi alafu alami nyafo chugo mi net yaketi sadaqana wa adahu yai nekumbe ka fo wati dola ngo disabri tuma dola ere kumi jama iwa fo ko nere kaslama yaka jugo halkata balmami utaka ateniye sadaqana wa adahu anyake alaye wa alafleka kai wa awrasana al-ardha natabawwa min al-jannati haythu nasha Allah kameleo ake ala kama sigareti dabla ikata do alishna ko ibi deliti ake ala kama hinei bala ikata do alishna ifa kuma kan la min ikata do alishna ko ni ngadisa ngo alishna ndo ketola ka nyo embarrassé chena de mi payoro bi ki ndoro abala ko wa awrasana la arda emba ni arjine yimbefle ala ko ye on detay natabawa minha haythu nasha koni yoro ya nja kwa ngatai kuran factory tisara nasongo bote fa ni ma ajrul amili ala de barakala usara sara chugo nyumana sa chena musoma na nyo ambaraseti ubi soroka do arjine kono udondo ala wa fa alhamdulillah laqad kunna fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alayna wa waqana azaba samum ubi arjina kono wati mi ka nyon taw tegema ku borodo nyon kerela ku dangoro baya tama wa fa tanobe alaye ala mi nyana nene ema no anga jiro tege wati do kun kala yala ngone ka mobri koro ne ka taxi koro chena wati mi kan nasongo bo gele ya nema ngo awati ni na ngone kungo de ngo war bi soro chuko la ngo fonga nyini me ala nyana nema karsa ni yene ladi o yene ladi ko jiye tanto yoro foni sira ko gele ya supporter muso afa ko ne kuma ofiye ya ko ikana kafriya o yoro la ba ko wa waqana azaba samum. Est-ce que hakili bala anga siratu tige wati cheba fo hon hakili bala wala ima e dok ma no fe o jigira jani be kono mi nya fo kwa be wari ni yiri to bela sanfi ne sanfi na go chau tekeleye Aisra bla chau ye mo ka janyona. Excellence, Monsieur le gouverneur, Excellence, Monsieur le sous-préfet, Excellence, Monsieur le maire, Excellence, l'imam central de Guiglo, Excellence, le prêtre, Excellence, le chef de village de Guiglo, chers invités, nous saluons le guide spirituel des Ansar, Saïd Sherif Ousmane Madani Aïdara.
Nous saluons le bureau national et le bureau de la fédération avec à sa tête M. Berthe Bakari. Nous remercions le bureau de notre section et avec à sa tête M. Issa Diané et son bureau. Nous saluons les présidents de toutes les sections et leurs membres. Bichouna, bon, nous sommes dit vraiment, nous sommes déjà mis dans Foïté. À savoir, ni tu anga la indole depuis Sandiana taola akajan kateme hali samwani kola mais ala bile latike otma o latike la aminu nyana anyana mabe ya kenema be ya vraiment ambi ala tanu afana la indamne wati min nakna se bima ni akala minu tagani ko fe fana amed bo kuye ala ka yefsa o maniya ola ne be mana fidra sur section président tola do Issa Diané ako ka foli di karamɔgɔ n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ma ka ban ka foli di nationalement ka foli di fédération ma ka ban ka foli di section ni sous-section bɛɛ ma et puis silama bɛɛ mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ la o tuma o kuma de don hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasul an bɛ foli di jɔn ne ma o ye an fa an karamɔgɔ an kanuba n'o ye Sheikh Ousmane Haïdra ye an ka foli b'a ye su nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cɛba ka cɛba den an ba tuguni k'an ka foli ɲɛsin an badenma cɛ ma n'an ka jigulo fo an bɛ Daliwa fo an ni Mohamed Lamine an madenjaw an gɔ cɛ o n'an ye koti yo an ye foli ye sunno hantiro kalaw taala si baraka mandima ala o kanye kala ka bamale amba yirana ka yira an faula an karamo ani an koro mawkaw ka cɛba wole tun bɛ kuma la fɔlɔ n'o ye Mohamed Lamine nye Touré an b'a fo asramaw bani kɔfɛ an b'a ɲɛsin an ka karamɔgɔ cɛba ma n'o ye an karamɔgɔ denkɛ ye cɛbaw ka cɛba dɔ an ka foli b'a ye a sɔnni yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ hali n'a ma fɛn fɔ bisu nin kɔnɔna la a nali ka anw wasa Jiglo Alimami ba ko k'a ka foli b'a ye an fana ka foli b'a ye hali bisa kalaw taala ka si baraka man di an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra kalaw taala ka silamɛya dɛmɛ ala m'o kɛra silamɛya dɛmɛbagaw kalaw taala k'u dɛmɛ ala m'o kɛra wasalim tasliman kasira seytana rajim bismillahirrahmanirrahim an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na fɛn min m'aw nata sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'u ma an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo n'u ka baara ɲuman na an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo a ka naliko ɲuman na yarabi a bɛna min fɔ ala k'o mɛntolo di an yɛrɛ ma ala ka sababu ɲuman k'an ye tiɲɛna an nisɔn ka di bi n'an ko an bɛ kuma fɔtaw fɔ min tɛ fɔ ta ye n'an filila yɔrɔ min na a ka yafa ma ala yɛrɛ kama an ka ɲɛmɔgɔw m'o don an da o fili bɔra anw yɛrɛ de fɛ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a barika da an b'a fɔlɔ mɔgɔ min na o y'an ka préfetw ye ani maires gendarmerie corps bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'an ka alimamiw fo kɛnɛ in kan yan fɛn o fɛn nana kɛnɛ ka cɛ ni muso an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnya an ka ɲɛmɔgɔbaw ye minnu bɔra Mali la ka na an b'a bɛɛ lajɛlen fo an'an ka national mɔgɔw ani international an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sécurité organisation min bɔra Mali la min bɔra Abidjan min bɛ Daliwa min bɛ Jiglo ye an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ barikada o kɔfɛ an bi foli kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye n'o ye Badara Ali Haidara ye an bɛ waso n'a ye bi kɛnɛ in kan san joli an b'a ɲini karamɔgɔ ka na Jiglo
ou bien a den dɔ kan mais Ala y'a latigɛ ka bɛn Badara Ali de ma. Donc vraiment an b'a fo k'a barikada. Ayiwa silamɛw an sigira hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲuman wuli hɛrɛ la. An donnen Côte d'Ivoire dugu in kɔnɔna la n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye an b'a ɲini Ala fɛ donni Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Amin. An donkun ye ɲɔgɔn hakililajigi ye diinɛ min hukumu kɔnɔna la n'o ye silamɛya diinɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ a faamu ko ɲuman Ala k'a di an ma. Amin. N'a faamuna an fɛ ka baara kɛ n'a ye yarabi ma Ala k'o nɔgɔya ne ni aw ye. Amin. An b'a ɲini Ala fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an filɛ nin ye gigilo min kɔnɔna la bi. An donna dugu in kɔnɔ ka sɔrɔ baasi foyi ti maa la an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana baasi kɛ maa si la. Amin. An donna dugu in kɔnɔ ka sɔrɔ dekun bɛ maa o maa kan an b'a ɲini Ala fɛ o dekun Ala k'olu bɛɛ lajɛlen wuli. Furu ɲinina minnu bɛ an cɛ la ani den ɲinina minnu bɛ an cɛ la a bɛɛ barikama bɛ Ala bolo yarabi ma Ala k'a di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Garijɛgɛ ɲinina minnu bɛ yan an b'a ɲini Ala fɛ garijɛgɛ barikama o bɛ Ala bolo yarabi ma Ala k'o di ni aw ma. Amin. Silamɛ Ala k'a dɛmɛ. A dɛmɛbaaw Ala k'u dɛmɛ. Amin. Ala k'an fara dɛmɛbaaw kan. Ala k'an ye a dɛmɛbaaw la. Amin. An b'a ɲini Ala fɛ an ka banbaatɔ minnu ye an kɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma la yarabi ma Ala ka yafa u ma. Amin. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ an'an balimakɛ an'an jɛɲɔgɔnkɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tɔgɔ la n'o ye Jamiatul Ansardin cɛden dɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ nin su in na Alhaji Bunaɲan a ye an kɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o jidi a ye. Amin. Min bɛ ani Ala cɛ yarabi ma Ala k'o o ta a ye. Min b'a ni mɔgɔw cɛ yarabi ma Ala k'o yafa. Amin. An yɛrɛw minnu sigilen filɛ nin ye Ala ka diinɛ tɔgɔ la saya in b'an yɛrɛw sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an n'Ala bi ɲɔgɔn fɛ Ala k'o latigɛ. Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ la. Amin. Ala ka yafa u bɛɛ ma. Amin. Ala k'o k'a kalaya bonya kama. Amin. Ala k'o kɛ su in bonya kama. Amin. Ala k'o kɛ sigi in bonya kama. Amin. Kira na sudingo kama. Amin. Sallallahu rasul karim. Su in na kuma janti an bolo. Ayi. Dɔrɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Gigilo dugutigi ma. An bisimila la Gigilo kɔnɔna la wulada in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ k'an ka maire fo a ka bisimilaliko ɲuman na an ye bi wulada in na. O kɔfɛ k'an ka commissaire fo ani an ka porteur minnu bɛ an fɛ yan n'o ye jamana lakanda tigilamɔgɔw ye. K'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada. K'an ka alimamiw fo. Ayiwa. Gigilo alimami bɛɛ ka foli lase u ma silamɛya bɛɛ a n'a kɛlɛ a n'a badenya tɔgɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka alimami min an bisimila bi n'o ye Ali Badara Jaabi ye a kɔrɔkɛ tɔgɔ la. Ayiwa. K'an bisimila Gigilo misiriba kɔnɔna la silamɛya bɛɛ n'a kɛlɛya tɔgɔ la. An b'a fo an b'a waleɲuman dɔn ka barikada. An ka alimami fɛn o fɛn kɛnɛ sɔrɔ yan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ waleɲuman dɔn. N'an bɔra yen an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo maa o maa y'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ fo silamɛya tɔgɔ la k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ barikada. O kɔfɛ Jamiatul Ansardin n'o ye silamɛya dɛmɛtɔn maaw ye cɛ minnu ni di Ala subhanahu wa ta'ala in ka diinɛ ma a dɛmɛli o ni a n'u ka nafolo an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn k'u barikada. O bɛ cɛsiri min na ɲɛnɛmaya in kɔnɔ a ma dogo silamɛ la a ma dogo ɲɛnɛmaya in maa si la. Kira ko ni maa min bɛ tugu ale nɔfɛ diinɛ in baara kɛli la Ala subhanahu wa ta'ala nɔfɛ alijinɛ nata nɔfɛ i bɛ nin layidu in de ta
Ubedata bun somi tuka ma ko e laydo jume Bukhari konnala aywa ako e bayatul islamiyya o e bayatul islamiyya ko bayatul islamiyya yi jumenyi kira ko ubedata ma nam bun somit ako ubedata ma ko mba fiye ka ban pew kelen tagge a folo ika fu iti flafara alaka a flana iba foko iti shwenike a sabana iba foko iti geneke a nani na ibi laidu ta'ala iba foko iti defa iti mafa a duru na ibi laidu ta'ala iba foko nti namara ke se koro nta ke mbulo koro a woro na du ako ibi laidu ta iba foko nine Muhammad Mustafa ibla bara nyuma mina aywa ikoke bana ankara mo biya dine dona obiya so be Bukhari kalamba obiya anga suna karamo obiya kira yemi fo aka dine la aywa no Allah subhanahu wa ta'ala ka dine Bukhari konnala o heni anambon make anjeran ndeka no bunay ay ni laydu indeta ankara mo bulu idra ko ay darata do ay ko anana fo kamani fi lakunu ka bo dibi dola dibi min ni anwuta do kanan lakunu ka bo la idra kasira jele jirana ni Allah subhanahu wa ta'ala makai ayata bulu o ala nga dine de kama odo wala kira e chaw garanti mawo mayata ni mi yere java ni Bukhari kene konnala ni mi yere java sarafu etiye ni aljinat wallahi mawo may ni layduinta no e laydu woro yi ni ma yere java sarafu shitiye ni aljinat konnati billahi kira e chaw garanti ni nde kira e muso garanti ni nde ay yin ngal ke fatu maka do yindo do islamia ala ay laydu jumenta ka do islamia ala nindo ay don ba bayini ka dra ay don ba bayini ka hindu en laydu net anta ka do islamia ala wal Mustafa bulo op mana ana ban make jirande ka ayo ni dine mbaraka a wuli bali no e minti yelama dra agiglo kaw ayo me ngumbe aka gire bu kefe ana o dinga fe ayo ana o balmake o de ko yeni dra dine ni famu zoro lala e rabbina lafiya bena na fo tugo famu yara da madin fe kalaba tuguni ka bara tugo ke ina fo ala ya lanni tugo mina anga kodo ni batara ko bema anga jugo nyuma sira tama wallahi ambi here besoro ambi here besoro wala ayni here de kanu ni jiglo kawe kalaydu be fo ka ba kalaba tuguni ka wele bla ayo cewma ani musuma minu nye famu soro kuma kaina bebe gere kana kira ya di chugo mina fatu maka do amba diti aya di choma kilingili chawbi gere kana ba tiga duma uba tabulu jamana na chaya minge islamia dombaw ako mana kuko bwala kuka ke minu mina obubulo nyeshama aba dumati mana nyuru fere bina keti na jara alay ka ala na kamelu ko anshiri ka islamo ko anshiri faralaka tifla faralaka ti shwelinke ti jenake ti ndefra ti namara ken singoro ta ken bulo koro kira Muhammadu ibn Labaraj mamina mbake ala ka da fanno ya ala ka fanno ala subhanahu wa ta'ala salam tifla faralaka tifla faralaka ti shwelinke ti jenake ti ndefra ti namara ken singoro ta ken bulo koro kira Muhammadu ibn Labaraj mamina mbake ala ka da fanno ya ala ka fanno ma ala subhanahu wa ta'ala
Alhamdulillah ka fo ka walimando aka nyamadal la amba den tv shirfila la jabaw ni tuye anye Côte d'Ivoire jamana kan san ba flantan kononto marsikalo la dugula mi nabi wele ko giglo an karamogo Sherif Badara Ali Ousmane Haidara ale ka turune hukumu konnana amba de Allah subhanahu wa ta'ala fe ni nyogona chamala ka irana ka fole ni walimando la se an sheria bagawma Dien fantan nan bela jelen fe kerengrenea la Côte d'Ivoire jamana kan ka damine dalwa jokoi giglo zain ma pen bunta Bankolo bada bada foli obiawiye ala ke jien wati wara irana wa shukran lakum fi amanillah Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila Muri ho te yawe